Ambalmo aw ni ñantuma aw balam so madame Cissé Ramata Sissoko tante Rakabo Atlanta États-Unis billet arabadoye mercredi le 11 juin 2025 ka malien be fo mali kono ani mali ko kan ni vidéo do de lage ni jeune doye mim kumi ka ngayra ni ngako est-ce que farafinya ere est-ce que kojugute ou bien mo wara farafinindo je me suis dit que c'est important que nga vidéo de ke farigolo couleur kan pour que aka famia parce que ni mo ma so iyere yi ni bana iyere la itise ka foi ki yere nyina ni dun ti yere don korota ibi to ni jamudo yere don korota ibi adon I golo fine muna ibi chugo mi I bora rodme o de yere don do mina kuma min kan bi golo a couleur mune la farafin be tuabu be mo te couleur kelenye mo jemani fima mune yoyi abara ko Cheikh Anta Diop oui anthropologue baro de anthropologie koro mami mi adamaden yere kala I bora mi I ka culture I ka dame ni ka fon oui Cheikh Anta Diop ale sénégalais de africain aya yira ka foko farafinya ye minye anthropologie la mais ne be na nyefo farafinya ye munde ye biologie la munde la mo farafinindo meta farigolo ale nyogo barake minanti adamaden farigolo konnana parce que farigolo ka bara folo oui ka farisogo rebe matrafa ka koloshi ama fama ko défense organe do fana barake minano minga boni organe be ni e mo fali guru bo saka bla ka grini fali yorobe muna ka boni be parce que abe fali be datuko munela mo do ye jema ye do ye fimay fimaya borami d'abord mi faka fo nye damna na ni fimaya di parce que nye damna na Afrique parce que tlebe dumini be yiri be adamade yere bangena farafina de folo utara yoro tawla utale onye ukera couleur jaune ni diamant ni fo mina nya fo pourquoi farafini mais tamina farigolo yiro ni e mo farigolo ni e farigolo botisa mbena a model yiro a bouliane ni e farigolo deta ni ko ni e farigolo ni yoro ni sanfela mi awnya bala a fode mako epidermis ko to gana epiderm for anglais epidermis mais bamana ma fa ngo epiderm na kadayin parce que to de do mi bebe na ko ni to ko ni ko bamako ye busula nyare to do ron do quoi OK gaut na yelema parce que be chine ko gaut ko gaw maintenant epidermis ou be epiderme ale golo sans fela de nia ni ne mo I golo ta 70 ans mi me golo physiquement feno de dalimba kan folo flanambe sabanambe ni bede ni eta ni ya jenya don pour ka famia sans fait epidermi ni to ko derme ni to ko hypoderme ipo ko abe derme jukoro ani derme sans fait derme ko ron ko gulu abana ni nta sisan yero nya fe ngo fare golo be kisa de be ni ko na fuma ko cellule munu be sans fait sisan ya ulu cellule de ba to I fare golo be datugu maintenant ya jete be o konana fare golo kisa do be afuma ko mélanocyte woye fare golo kisa de ale ka baraye ka feno de gland I fari kono min to ko mélanine fana suku ka chan mais kelembi o be farafi muna abafi parce que adamaden glana clé de koro kisa de be clé fana kisa munu bala d'autres ko électron proton hydrogène photon kisa do mi yero ne clé kon mena abina ni feno de ni ya clé binika feno de binika mais yera nyata la mais feno de kondo abko mi ne finya ta sisa yero nyata finya no ta nyata finya da mais nyebe ibaro kon finya kon be donc mo ko te kodo ye ma be donc clé fala nana inyeta la de parce que on nyaba ko clé dro mais kise do de ba ko nyeto kise la o kise obi do golo de kono kata fari kolo kono donc clé kise na dona na ka green kojugu ngolo zebemba fo fari kolo ye aka mélanine produit mélanine de ko mi galafiba walsa clé kise aka na ti cellule kono ka cellule kise ama fo ma ko noyau kolo aka na to faga mune be kolo kono ADN jugo sigiro nye jugo video ke jugo ka jugo sigiro de to ko ADN ni clé ya gushi ni mélanine te abe dua kono ka to kise de kari ki fa donc golo finiana walsa ka balodi walsa clé kise o kana do I fari kolo kono kata fari kolo kise mim to ko cellule ka do noyau kono mim to ko kolo ka do ADN kono mim bo kolo kono mi e jugo sigiro yi do yera nya fongo jogo kan jogo ma obebe yoro do DNA ADN obe kolo min kono de clé kera na dona fedora ba faga do fari finyana
walsa ka datugu ka koloshi walsa kana sa mun la ni mogo do tara dugu wɛrɛ lo be kɛ jɛma ye pour que tubabu kɛra jɛma ye parce que an mɔkɛ dɔw bɔra Afrique u tale tubabu la jamana na Europe non tile tɛ yen kosɛbɛ tile dun n'ale tɛ yen tile fana an mago b'a la de wasa ka an kolo dilan an'an farikolo parce que farikolo tɛ dilan ni tile tɛ parce que foyi tɛ kɛ ni tile tɛ donc farikolo min kan ka dilan ni tile tɛ n'a donna golo kɔnɔ ni mélanine ka ca ni fari finnen don a caman tɛ don k'i kolo dilan donc mélanocyte ni cellule minnu bɛ yen farikolo kisɛ ninnu kunkolo zɛmɛ b'a fɔ ayi tile tɛ yan aw kana finja kosɛbɛ aw ye jɛya walasa tile ka se ka don aw fari kɔnɔ donc mélanocyte ninnu cellule ninnu olu kɛra ka mélanine de produit a bɛ nin de kɔnɔ yan o mélanine fana ale kɛra mun kama ko galafima walasa tile kisɛ kana don farikolo kɔnɔ ka taa ADN kɔnɔ jogo sigiyɔrɔ k'o ci donc farafinya kɛra protection de kama farikolo lakana o la ni tile ka ca yɔrɔ min mɔgɔw bɛ fin yen kosɛbɛ ni tile man ca mɔgɔw bɛ jɛ i m'a ye jɛman bɛ taa dɔɔni n'i bɔra Mali la sisan i taara Algérie i taara Maroc i taara France Espagne i m'a ye plus i bɛ taa Finlande i bɛ taa sanfɛ mɔgɔw bɛ jɛ ka taa parce que tile man ca plus i bɛ jigin plus tile ka ca plus mɔgɔ bɛ fin parce que tile fɛn de b'a kɔnɔ kisɛ de b'a kɔnɔ kisɛ min bɛ se k'i faga donc farafinya kɛra walasa k'i fari matarafa hakili diya ani farafinya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la i bɛ se ka kɛ farafin ye i kalanna i hakili ka di i bɛ se ka kɛ tubabu ye i ma kalan i hakili man di jamana bɛ taa ɲɛ pas parce que mɔgɔw finnen u jɛlen jamana bɛ taa ɲɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ ka hakilina di o hakilina bɛ se ka kɛ farafinya a bɛ se ka kɛ tubabu ye a bɛ se ka kɛ chinois a bɛ se ka kɛ fɛn fɛn ye ani golo couleur tɛ ɲɔgɔn ye donc i bɛ se ka kɛ farafin ye i kalanna i bɛ faamuyali kɛ i bɛ kodɔn i ka dugu bɛ ɲɛfɛ i falen kɔngɔ t'i la o bɛɛ bɛ se ka kɛ i bɛ se ka kɛ tubabu fana ye ka sɔrɔ o t'i la donc farafinya ni tubabuya o tɛ mɔgɔ bali i ka taa ɲɛ ou bien k'i bali kɔfɛ farafinya ni tubabuya kɛra dɔrɔn walasa golo ka se k'a yɛrɛ matarafa walasa tile kisɛ min bɛ don i golo kɔnɔ a kisɛ kana taa i faga donc a kɛra protection de kama donc i kɔni ye farafin ye tu dois être fier de cela i kan k'a dɔn i ka farafinya ko ɲuman de don a kɛra k'i matarafa a kɛra k'i labalo a kɛra walasa i kana se ka sa j'espère k'a ye faamuyali sɔrɔ mélanocyte ni mélanine na mélanine ye gala ye mélanocyte o y'a cellule ye a kisɛ o kɛra walasa ka farikolo protéger de a bɛ komi n'i ye lunettes vert fumé don pour que tile ka n'i ɲɛ ci farafinya bɛ komi fumeli de pour que tile fana ka n'i farikolo ci a k'an bɛn se wɛrɛ